bi tarata juin kalo tile 21 san 2022 o kɔni kun kan ka bɛn bankasi sugu de ma nka tɔgɔ o ma se ka jɔ bi bawo bankasika bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra k'u ka nisɔngoya jira ka kɔn wale minnu kɛra Jalasago ale ni Sege mara kɔnɔna na. Mumuni Gindo ale y'u ka kuma lasela dɔ ye. Marsi kun tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya mun y'an sɔrɔ tile filanin na tiɲɛni mun donna an kun Jalasago ani Sege mara la. Donc maintenant depuis o kɛlen an kɔni ye dusukasilen don. An t'a dɔn an bɛ min fɔ, an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ mun na. Mɔgɔ minnu tora a la n'an ko k'an b'a dafɔ jama foyi tɛ yen nɔ min bɛ se k'a dafɔ. Dɔw bɛ ka 250 fɔ, dɔw bɛ k'a fɔ k'a bɛ 300 bɔ. Jamana cakɛyɔrɔ ale ni kɛnyɛrɛyew olu bɛɛ lajɛlen ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugulen don ka fara o kan jagokɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ Bankasi dugu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen datugulen don. Taa ni ka segin o kɔni tɛ se ka kɛ bilen bawo siraw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don. Dangariwale in kɔni ye Fatumata Kɔnɛ sɔrɔ Jalasago wa a bolila ka bɔ Jalasago ka na Bankasi nka o ma fari faga a seginna ka bɔ ka taama ko kura ye walasa k'a ka nisɔngoya jira. An ka ale lamɛn. Jadisiw de donna an kan. U y'an ka cɛw faga, u y'an ka biganw kɛ k'an ka fɛnw bɛɛ jɛni k'an ka sow bɛɛ jɛni. An taamana an senna de ka na. Ne yɛrɛ kɔni ne ma n somɔgɔ foyi ye fɔlɔ. N ma foyi ye fɔlɔ. Den mɔgɔ 2 de bɛ ne bolo. Yala i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye ko in yɛrɛ kɛra cogo min na u nana balaw la cogo min na i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye. Awɔ u nana lasara waati de 17h waati de u donna an kan an bɛɛ bɛ yen u donna u y'an ka yɔrɔw jɛni u ye tasuma don an ka butikiw bɛɛ la k'an ka cɛw bɛɛ minɛ o y'a sɔrɔ moti mobili nalen don moti mobili nana ka na jɔ dɔrɔn u sera ten u ti ka kuma wɛrɛ foyi t'u dɔrɔn u bɛ ka Alahu akibaru dɔrɔn de fɔ n'u bɛ cɛw minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan u y'a daminɛ depuis 17h fo 5h du matin u bɛ yen o tiɲɛ yɛrɛ la cɛ kɔni tɛ yen Jalasago bilen u ye bɛɛ de faga ne yɛrɛ den mɔgɔ 2 de bɛ ne bolo ne taamana n'u ye de ka na nin ye ne ba de hali bi faamaw ka banba u kana sigi dɛ u ka sigi an kɛrɛfɛ parce que taa yɔrɔ t'an bolo ka k'an sigi yɔrɔ bɛɛ. Taamakɛlaw ka laɲini kɔni ye de Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka se ka na u ka sigi ka kuma walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ ni dangariwale ninnu bɛɛ lajɛlen na. Tijani Wederawogo, VOA Tɔgɔla, Bankasi.